Aw bisimila Kanta Media ka don kibaru kan min bɛna lase aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. Bi ye alamisa ye janvier kalo tile 29 san 2026 a don kibaru waati sera. Bakuruba la janvier kalo tile 24 n'o ye kuranɛ tɔgɔladon ye o ɲɛnamayara an fɛ yan Bamako Badalabugukaw fɛ yen. Kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Janvier kalo tile 26 o ye duwanɲɛw tɔgɔladon ye diɲɛ kɔnɔ. Kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Aw bisimila Kanta Media ka don kibaru kan. An balimaw nin ye kunnafoni dumanba ye ka bɔ agence Kuba Voyage ɲɛmayaso la. Ko ka sanga ni 2026 hiji ye agence Kuba Voyage a kɛn bɛ ka yɛlɛmaba de don a ka baara la an balimaw. Walasa hijiden ka se ka lafiya. Alhamdulillah. K'a fɔ 2026 hiji olu ka hôtel ko Madine ani Maka alhamdulillahi ala y'o nɔgɔya ka ban. An balimaw agence Kuba Voyage ɲɛmayaso wulila k'i jɔ hôtel ba 2 k'o sɔrɔ a ka hijidenw ye hiji nata n'o ye 2026 ye. Hôtel fɔlɔ o bɛ Madine, filanan o bɛ Maka. Madine hôtel alhamdulillahi ale bɛ misiri dayɛlɛ la coyi koyi. Madine misiri dayɛlɛ la an balimaw ka bɔ hôtel kɔnɔ ka don misiri kɔnɔ alhamdulillahi. An balimaw Madine misiriba in a dukɛnɛ o de b'a ni hôtel cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ 2026 hiji agence Kuba Voyage Maka alhamdulillahi u ye hôtel min sɔrɔ an balimaw i b'i to hôtel kɔnɔ ni ka seli alikaba fɛ alhamdulillah. O de la k'u b'a ɲini aw fɛ halisa aw ka wuli ka taa tɔgɔ sɛbɛn agence Kuba Voyage ka siège ba la Bamakɔ wa walima aw ka téléphone ci 20 22 19 06 71 24 24 24 64 56 56 56 walima 76 48 41 93 ani 79 65 28 28. Agence Kuba Voyage 2026 hiji ala ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la inshallahu. Janvier kalo tile 24 kuranɛ tɔgɔladon min sigira an fɛ yan nɔ Bamako. An ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Kɛnɛ min n'o ye kuranɛ an ɲɛnamaya ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta kuranɛ bonya kosɔn an b'o ta ko 21 n'a kɛnɛ kan. Kɛnɛ min sigira an balimakɛ an'an karamɔgɔ Mulaye Hadi Kureshi fɛ n'o ye AFASCOM ɲɛmaaba ye. Sɔgɔmada in na misiri ko an ka se kɛnɛ in kan k'a ka foli an'a ka barikada k'o lase Mulaye Hadi ma ani AFASCOM tɔnden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ nin hakilina ye min ni hakilina ɲuman don. Fɛn o fɛn kɛ sababu ye ka kuranɛ kɔrɔta o ye hɛrɛba de ye jamana kɔnɔ ka d'a kan n'a bɛ fɛn jira a bɛ basigi jira a bɛ hɛrɛ jira a bɛ ala ka hinɛ jira ka na jamana kɔnɔdenw ma. O kosɔn ko n'a nana nin kɛnɛ kan an k'a ɲini kɛnɛ sigiba bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ ka d'a kan dugawu jaabi kɛnɛ don jamana ka basigi la jamana ka hɛrɛ la ni jamana ka kɔrɔta la an b'a dɔn an ma se ka fiyewu k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu dugawu tɛ bi donc an bi kɛnɛ labɛnbaw fo ka kɛnɛ initiateur k'a fo k'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ yeli y'an ma wajibi ye ka d'a kan n'a bɛ fɛn jira a bɛ basigi de jira jamana kɔnɔ hali bi ala ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw caya an ka jamana kɔnɔ ala ka na nin basigi ye sɔli ala rasul. Jamana in komi sariya jamana don ko bɛɛ lajɛlen n'a taa sira don nka hakili la ni laɲini bɛ kɛ ka taa fo sariya bolo sanfɛ min bɛ se ka journée in ka se k'a kɛ don lakodɔnnen ye jamana kɔnɔ n'o de ye ka se ka institutionnaliser hali jamana kɔ kan ka se ka dɔn k'a fɔ désormais nin ye don ye min ye kuranɛ bonya don ye tɛmɛsira caman de b'a la o tɛmɛsiraw a tɛ taa fo ani tɔndenw yɛrɛ ka sigi fɔlɔ an ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min a fɛn min kɔni siga tɛ fɛn min na k'a dɔn k'a fɔ hakilina ɲumanba don
min ni dɛmɛ ka kan kosɛbɛ wa jamana bolo dalen don k'u dɛmɛ a seko n'a damajira la pour que laɲini ka se ka sabati cogo min. An ye nin don in choisi ka sababu kɛ jateminɛ jan kɔfɛla la an y'a sɔrɔ fɛn fɛn ka bon hadamadenya bolo u ye don sigi a la. An bɛ fête nationale ye jamana b'u ka fêtew kɛ jamana kelen fana kɔnɔ événement baw mana kɛ o fana don mana o b'o kɛ o fana kɔfɛ diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies o ye déclaration universelle des droits de l'homme kɛ le 10 décembre ye o ye droits de l'homme don ye an balakaw o 8 mars denmisɛnninw ka don bɛ yen environnement ka don bɛ yen nɔ baganw ka don bɛ yen nɔ hali nɔnɔ ka don bɛ yen dumunifɛn ka don bɛ yen n y'a mɛn kosɛbɛ na ko ɲɛgɛn fana ka don bɛ yen k'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ catalogue bɛ hadamadenya la o de y'an catalogue ye an kunun b'a kɔnɔ an bi b'a kɔnɔ an sini b'a kɔnɔ ala k'a kɛ a sa donc an siranna de a fɔ ko sunu cɛba n'a musoba bɛɛ lajɛlen o de y'a dɔ ye ala kana taa ɲininka sini arajɔ don k'an ɲagara fɛn fɛn la diɲɛ na yan nɔ an ye don sigi a la mais ale ka nin kumaba ye a y'a d'a ma a ma foyi kunba to a la le monde sensible insensible an sɔmi min sɔrɔ an sɔmi tɛ min sɔrɔ ala y'a bɛɛ f'a ye donc o de kosɔn tɔn in sigira nin y'a sigi ko 21 na de b'an b'a kɛ du kɔnɔ ka na carré kɔnɔ ka na terrainbaw la fo ka na kɛ sanfɛ salibaw de fa donc k'ala fo k'a barikada ɲinan ta in na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn jumɛn min ɲinan ta la nisɔndiya jumɛn min ɲinan ta in na a yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ k'a y'a ye sisan ambassadeur tɛ fɛn ye jamana 5 ɲɔgɔnna de ka lasigidenw tun bɛ kelen de ye ambassadeur ye Palestine ta o ye ambassadeur ye tɔw ninnu ta chargé des affaires ye Qatar tun bɛ yan ale yɛrɛ de kumana Saudiya ka chargé des affaires tun bɛ yan nɔ n y'a fɔ Palestine o ta ye ambassadeur ye Tunis o fana ta inshallah o kumana tɛ chargé ye ani Libye donc a tɛ tɛmɛ kɔnɔ kumaw to ka nisɔndiyaw yira ka layidu de fara ko san o san ko bɛn k'a yɛrɛ ko nin kan ka kɛ i bolo yɛrɛ y'a fɔ ko international donc désormais on fana date c'est que n'a tun b'a fɔ ko année annuelle ou bien la journée annuelle mais ce n'est plus ça c'est journée internationale u kelen ko ngo kulu kelen n'u ka jamana de fana bɛ yan c'est ce que t'en ko o de fɔ donc o fana kɔfɛ nisɔndiya jumɛn ɲinan ta fana mɔ tuguni n'o ye innovation ye o de ye kuma min na an balima fila farala an ka ɲinan ta in na ka bɔ Mali kɔ kan docteur Musa Sayid Salo alimami don Faransi markazu caman b'a bolo a yɛrɛ y'a fɛ sa a ye conférence kɛ Afrique dugu min na a yɛrɛ da donna sisan k'a fɔ a bɛ jamana 5 bɔ a ka nin kama in na dɛ ka bɔ Faransi k'a kɛ a laban de Bamakɔ ye donc o fana kɔfɛ an balimamuso dɔ ka biye ta Zeynab Ibrahim Fane ka bɔ Philadelphie Amérique ka na k'a bɛna na a ma dɔw ma n'a ci ɲɔgɔn caman de nana dakuruɲa kelen bɛ n bolo n bɛ ala fo k'ala barikada ala min ye n tanga bolifɛn kɔnɔ ka n sogo donni ka se yan nɔ min bɛ ka da o kan Mulaye Kureshi invité ça fait bientôt 4 mois kabini mois de octobre la ci gbɛɲɛ wɛrɛ tun bɛ n bolo o de tun bɛna kɛ n ma se ka na mais ala y'a kɛ n tilal'o la tile 5 dɔrɔn n bolila ka na ala ni Kureshi ye n bonya ka timinadiya n nɔfɛ ko fɔ n ka na de mɔgɔ ko tɛ ka tɛmɛ da la ka taa da wɛrɛ la i da ɲinɛna tɛ i mɔgɔ ɲinama de don o kanu kama ne fana n jija fo ka se yan ko ne bɛ Mulaye Kureshi fo n b'a barikada kɛnɛ min filɛ nin ye ala ka nin kɛ ne nako fɔlɔ ye ala ka n'a kɛ ne nako laban ye kɛnɛ diyara n ye kojugu wa u ye n bonyana kojugu wa kɛnɛ wasora kojugu ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ radio ɲɛtaa ani télé ɲɛtaa a n'a terelakaw bɛɛ tɔgɔ la sabu n y'a fɔ n'i y'a mɛn ali Mulaye Kureshi n'i y'a mɛn radio ɲɛtaa télé ɲɛtaa nin bɛɛ ye fɛn kelen parce que ali Mulaye Kureshi ye jama jɛ nka ani anw donnen don ɲɔgɔn na ka tɛmɛ média caman kan donc ni ale ka kɛnɛ o kɛnɛ bɛ sigi anw bɛ o kɛnɛ kan a ka ca la n'an fana ka kɛnɛ bɛ sigi a b'a kɛnɛ kan bon an bɛ se k'a fɔ ni a jɛkulu in yɛrɛ a créé la radio ɲɛtaa de la o kosɔn baara in tɛ taa radio ɲɛtaa kɔ ne nisɔndiyalen don ka da mun kan an bɛ kalo 2 kalo 3 de kɛ weleli la nin kɛnɛ in kan ani a labɛnw na walasa jama bɛ se ka bɔ cogoya min na walasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ anw sen bɛ baara in na daminɛ fo a laban n'an sera u kuncɛyɔrɔ la tiɲɛ na ne bɛ nisɔndiya sɔrɔ ka da mun kan sabu kuranɛ kɛnɛ de don kuranɛ an y'a fɔ ala kumakan don mɔgɔ kumakan ye i dɔ de bon n'i ye birikiden kelen da kuranɛ sankɔrɔtali la walima dɛmɛni na i b'a dɔn k'a fɔ ko i ye birikiden kelen da i ka alijinɛ sɔrɔ walima i ka alijinɛ so donni sira la ayiwa anw b'a jigiya nin bɛna kɛ anw ye dawula ye ka don alijinɛ kɔnɔ a tɛna kɛ an ye dawula ye an kan o de kosɔn ne nisɔndiyalen don kɛnɛ nin kan alhamdulilayi rabil alamin nisɔndiyalen don an nana kuranɛ kɛnɛ kan bi
association qu'on appelle Cheikh Moulay Hadi Kourechi ka association o y'an wele an nana u ka wele jaabi an wulila fana mana o dɔrɔn na parce que an yɛrɛ ye membre organisateur ye kun b'o kosɔn n'i y'a ye Cheikh Moulay Hadi Kourechi anw b'a dɔn maa min ala ye fɛn dɔ d'a ma a ma mun di bɛɛ ma o kɔnɔna na adamaden kana sɔn k'a fɔ ko a taara tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko karisa valeur b'a la o la an wulila k'an tigɛ fara ɲɔgɔn kan administration mobiliser k'an ka étudiants mobiliser ani anciens chercheurs bɛɛ ka se ka fara nin baara nin kan o kɔfɛ fana min mun yira adamadenw na surtout silamɛw an ka dɔn fɛn dɔ le ala y'a d'a ma fɛn min a barika ka bon kosɛbɛ maa o maa n'i y'a minɛ ka i tigɛ fila ye ala bɛ barika don i ka kɔrɔ la i bɔnsɔn fo ka taa diɲɛ wuli ala bɛ barika don a la maa o maa n'i y'a bila kɔfɛ e kɔni ka ko a bɛ kɛ to ka diɲɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ surtout sisan ala ye nɔgɔyaw kɛ i bɛ se ka kuranɛ kalan manière bɛɛ la wala an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka kuranɛ kalan an ka ɲɛɲini an ka dɔn. Adazena Ibrahim bon courage ka marani a di ma a k'an wele fa bi ne ni cɛ de bɛ yan donc an nana ka na kɛnɛ diyara an ye alhamdulilayi rabil alamin an bɛ silama bɛɛ fo k'olu yɛrɛ fo ka courage fo san wɛrɛ ta ala y'o jama siya ni ɲinan ta ye ala y'an cɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana hab lana zurriyatan qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi rabbil alamin. Janvier kalo tile 26 n'o ye douanier tɔgɔla dɔ ye min ɲɛnamayara an fɛ yan nɔ an ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin ye seleke naani douaniers ka tɔnba fɛ wasa ale waati mana se a don mana se douaniers ka bɔ ni u ka lahala dɔ ye a ka ca ala fɛ douaniers ka lahala dɔw dɔnnen don jama fɛ mais dɔw bɛ yen nɔ ni douaniers yɛrɛ ma bɔ ka kuma a kan ka jama wele ka a yiru la jama tɛ se ka a yɔrɔw ye ɲinɛn ta bɛ hukumu min kɔnɔ o ye douane n'u b'a fɔ a ma bamanankan na ko usuruso mɔgɔw b'an dɔn ni baara min ye o ye de ka nafolo ɲini k'a ladon jamana ka jiginɛ kɔnɔ o dun tɛmɛnen kɔfɛ baara wɛrɛ bɛ yen nɔ an b'a kɛ su ni tile o baara in kɔnɔna na an bɛ dankari kojugukɛlaw la kojugukɛla minnu bɛ minɛnw dontɔ ni minɛnw bɔtɔ senfɛ u bɛ na ni fɛn juguw ye an ka jamana kɔnɔ donc douane ka baara kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye k'olu bali donc olu balili a tɛ taa douane ka vigilance kɔ donc il faut que la douane soit vigilante pour que ka o kokolo ninnu k'u kunbɛn ka jamana ni jamanadenw kisi tɔɔrɔya ma n y'a fɔ a kɔnɔ k'a fɔ douane ye marifaw minɛ ka marifakisɛw minɛ ka mugujuguw minɛ olu bɛɛ bɛ kɛ pour que ka kunbɛnni kɛ ka se an bɛ dɔn k'a fɔ bi mɔgɔ juguw u b'an senkɔrɔ a kɛkun ye olu kana se bolo ka da o kan donc o b'i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ u ka baara la a tɛ ye jamanadenw fɛ tuma bɛɛ la mais nin n'a ɲɔgɔnna donw na thème min choisira nin bilala hukumu min kɔnɔ o bɛ taa o sira fɛ parce que an kan k'a yira jamanadenw na k'a fɔ an bɛ banamini u ni kojugu cɛ an bɛ banamini ni furajugu donni jamana kɔnɔ cɛ an bɛ banamini ni mugujugu donni jamana kɔnɔ cɛ an bɛ banamini ni marifaw donni jamana kɔnɔ min tɛ sira jɛlen ye donc droguw b'o la o bɛ kɛ ni mun ye o bɛ kɛ ni douane ka cɛsiri de ye ani douane ka wulikajɔ donc an ka vigilance ni an ka engagement ye a b'olu de ko fɔ o bɛ dɔ fara an ka jija kan maa min ye maa bila baara la n'o y'i ka fama ye n'a y'i tanu i tanuna i ye baara min de kɛ
baara wɛrɛ dun bilalen bɛ k'i kɔnɔ donc a man di maa si ye a ka f'i ma k'i sama ka tila k'a f'i ma k'i zonzan donc an b'a ɲini an seko damayira la ka to o samaya de kɔnɔ vraiment ka bɔ sama dɔgɔmaniya la kɛ sama belebele ye an b'o de ɲini min b'o kɔfɛ tuguni n'o ye an kɛ baarakɛla minnu n'u bɛ taa retraite la u ye waati min kɛ baara kɔnɔ dɔw san 30 dɔw san 40 yɛrɛ u ye seko kɛ jamana ye a kɛ kan n'u bɛna taa u yɔrɔ filɛ k'a jiriw la k'a fɔ vraiment u bɛna taa wajibi de don ni kɔrɔ nana waati dɔ la i b'a bila o ye wajibi ye mais n'Ala ye o don jira maa min fana na e bɛ Ala barikada k'a fɔ bɛɛ t'o sɔrɔ mais k'a jiriw la k'a fɔ u bɛ taa u bɛ fini bila mais o kɔrɔ tɛ k'an n'u farala ɲɔgɔn na o kɔrɔ tɛ k'an n'u tɛ ɲɔgɔn ye tuguni o kɔrɔ tɛ k'an mago tɛ ɲɔgɔn na tuguni an mago min dɔnna waati o waati n'u nana an kɛ kan k'u lamɛn an kɛ kan k'u dɛmɛ cogo min bonya ni karama kɔnɔna na donc a tun ka kan vraiment an kana k'u fo ka barikada kɛ halisa an baara ɲɔgɔn ninnu minnu bɛ yen a kɛra chambre de commerce ye o a kɛra patronat ye o a kɛra transitaire ye o a kɛra chargeur ye o a kɛra an yɛrɛ baara ɲɔgɔn tɔ fɛn fɛn bɛ yen i n'a fɔ trésor impôt budget ani baara ɲɔgɔn wɛrɛ fɛn fɛn bɛ douane la terrain kan a tun ka kan k'u bɛɛ fo parce que douane kelen tɛ se ka wuli ka jɔ a yɛrɛ ye tant que ani partenaire ninnu tɛ ka jɛ ka kan kelen fɔ ka baara kɛ ka taa sira kelen fɛ donc an y'u bɛɛ don an ka foli kɔnɔna la an y'a y'u la fana k'a fɔ Mali bɛ AES kɔnɔ douane ni AES douane tɔw jɛra ka baara caman kɛ mun y'a to sisan an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan fo an bɛna sariya kelen dilan gafe kelen dilan mun bɛ kɛ AES yɛrɛ gafe douane ko la donc an y'u fo fana la k'a fɔ ka continuer ka baara kɛ ni AES ye pour que halisa an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu fɔ k'a fɔ an ka kan yɛrɛ t'an ye an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka taa jamanadenw ka nafa sira fɛ donc an ka se ka baara lawaleya cogo min na donc en tout cas an nisɔndiyalen don bi. an kɔni an ni douane ye direct yɛrɛ de ye parce que an ka partenaire direct don an ka minɛnw n'an ka industrie fɛnw bɛɛ bɛ tɛmɛ ni douane de ye donc douane kɔni n'anw bɛɛ ye kelen ye. Ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bidon kibaru la min lasera aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.